Ambalma onignantma. Ambalma sou Madame Cicera Mata Sissoko, anao batantira kabo Atlanta, États-Unis. Mina ni vidéo inke bichuna parce que ni message chaman soro. K'a foko gouvernement est contre accord binke pour répondre à la proposition de l'opposition. Opposition est comment me proposer oui que réponse dit. Donc c'est très important en famille parce que nous n'était trop beaucoup mais on a terminé trop beaucoup doit être famille ay non ali mo mun tara ikola ka trop beaucoup mais do te kan famille muna parce que ni kuma jana ka munu ka pampa ka chunchu abe mo hakili nyaka ma ko kana nyaka minde a simple lindo ma nya foye bamanangana abe ko ni zone do na sono zone do na sisa ka panga do ka sono ka taw ka mangoro kari ay mangoro kari atari jo kari kuna ka ba firi. Oh, mɔgɔ nana ko ba 100 ans, dɔ nana ko 15 u be sɔli la a tigi bɛ tɛrɛmɛni na mɔgɔ fila ni ɲɔgɔn cɛ. E b'a san joli ne b'a san 10 a di feere ma 15 sa. E bɔra kana i jɔ. Dɔ nana e ɲininka ko ne ko hakɛto dɛ ne ko mangoro min u bɛ kan ka feere 15 e fɛ a kan ka feere 10 wa a kan ka feere 15 de. I b'a fɔ ayi a man ka feere yɛrɛ de. Non parce que u ta tɛ u y'a suɲɛ de. Bon Mali tɛ feere. Mali tɛ tɛrɛmɛni fɛn ye k'a fɔ mina fɔ mɛ nin di mɛ nin ta. Pourquoi en bofo? D'abord, me faka fo ne te kan opposition défense to be ka gouvernement ou tan ngasrai comme nya fo chuko mi on te place ni nante to ni nante war ni nante fo ni na me Mali de ma ala kama na nga fon fe kan ba ke ala kama ambe fe Mali kata nya me fe yelama de ka do Mali la mais ta yelama te se ka do ni kan kan muna parce que opposition mo élection ko fe be ya do ke ibe ka gagner galoni chouani ni nyaka mi ni binkanina be ya do fraude kera carte ni na o mana urnu buru la bebo don donc jamana nyama ka sigi na ma ke jamana deun hakildan ye aka sigi sur du faux atese ka mogo bla ou ka barake parce que mogo du so kashiri do ka fo ka sigira galominga ate enthousiasme de mogo la opposition bo don déjà mais opposition est lettre de chikata ka fo ko mamaro jamana be problème na amaro président tc atese ka ken du tout ambe fait akani dado kumana aka premier ministre ta n'a ba sigi an n'a be kuma an be baka ni ne be sigi ka ke nyemgo yi an be pouvoir do oma fanga be di oma o be jamana jabe comme président be matin quoi bo ye président de écrit de ka fo président de mais président mu répond oui président ya fo premier ministre ay min sigi mi ulu ra ma baka folo de o ku répond abo be kan kuma mo fa ale be kan kuma mo re fe quoi donc kuma tsaka ben an wo de opposition ko président se barala ko donc aki dabo la ka mo wara taw no be ka minke président ko OK absa ke mbe se mais mbe premier ministre sigi ni nya sigi nyera ka choix bonete se déjà manga mo sigi mais bi no sigi mais ona aw be kuma aw be baka aw ba fo bara mo be ministre durula bo di aw be toko di do ana aw be faranyon ka amba fo ma ko consensus bo an jamana de malien ko ande to consensus fait muna parce que de la ka jamana juma mi mi joni kan tu fly et ni a opposition b c'est parce que ate bili comme gouvernement ni a parti be créer c'est parce qu'il a une conviction parti be kede parce que hakilna to be mo la mais eni ne hakilna te tekileni comme ami je ka barake ni ne ko ganga ta droite fe ko gauche jamana tsaka jo kan or la ango comme ambe benaka fo ibe ka tsaka jamana mara il n'a pas la compétence il n'a pas la vision il n'a pas le plan ango aka démission de rendu à la kama parce que ambe à la kama niveau la liste ça fana bina teme dunu la quoi ka fo de Maliens nyena hey awyenta mais nyere bado adalilu tembulu pourquoi ibina premier ministre saka plein pouvoir do mane e ratese ka fa ka sigi dro sebeni koro non na be sebeni koro ke mo mu ba entourage la a de oni neuf oni fo ulu be bina klonge jamana warlo warta anbulu onye fantandulo tambulo a setani ni be ka tara mo bitan duru mi ma no fani mo mo ganduru bo ya calculer peut-être mo kemene biduru ulu bebeta obu dabo anga jamana kola parce que ulu de jamana fila dakan. Maintenant, constatation mi opposition ya foke. Obeke ibeka talen ko fedo. Ama faka na kede anwa atike ibeka de nyana lebe ta folodi. Ibeka fana ka be constatation ka anwa atisaka ke parce que mo mu nganga na to kuma ke. Ulu de maso adala kan o de problème. Parce que ni vision ti la sanduru finalement ibe kuma do fe ta ke ite fendo wi. Finalement ali ya fa mo shi dala parce que ni kuma sa anti dila ka kuma na. Franchement, ni yo kuma foke. Ante dala quoi. Ante sur dans la can parce qu'on sait que tu ne connais pas. On sait que tu n'as pas la compétence. On sait que tu n'as pas les capacités. Tu ne peux pas gérer le Mali. Comme il était amba ni felika ke ala ni ala kira kama quoi. Ika ke Mali ere kanu dron kama. Ika démission rendu ka fo Malien e ki tara. Ni tara se sanke ambe saka ni be gérer.
Mogo be wardu ne ko feke galon wardu na taka sigina ulu bebeta, ça va nous faciliter nous la tâche de travail. Ça va nous permettre de nous concentrer sur la construction. Ambe concertation ke ambe kuma malien de yera dusu mi mesuma ya follow quoi. Parce que de ce que j'ai mogo faraw. Les gens ne peuvent pas produire quand ils sont malheureux. Les gens ne peuvent pas réfléchir quand ils n'ont pas confiance au système. Système min sigile me galon ka ambe fait ko de boy. O doute boy no astro gouvernement et opposition fera donc comme système kelen de o. Am un système de kele. C'est pourquoi on n'est pas d'accord. Au-delà neko amba deli opposition fait aka ibeka ka démission de demander. Amara ya demander avant mais ambe fa ka demander tuguni. O follow. Flana la jeunesse malienne. Mais quand kuma aw de fait Mali démissionne. Mali che faru ni Mali muso faru. Aw ka do ko senga mi me mal la normal te machite senga ta nyena jitanya kurantanya dumini tanya keneya tanya bana bako so bako dimogo bako atika nga kala ekolu datulendo sugula feun so ngaje aw de ka jamana dumen ka vita o tant qu'on nana aba yo dembe avion ta vacances la France kana weekend la de président rebe voyager ka mokuru aka équipage ta o bébé sera pendant des millions par jour. C'est des faux problèmes. Mais faut qu'à faire Malien, Mali la capacité bamboulo anga vie kanye herela. Obe senya mina c'est pas normal. Ce sont des dimorons ni fonteni mi bauka ou teta école là c'est pas normal. Ça peut changer. Ça va changer quand on change le système. Comment changer le système? Le système commence à changer par la tête de la personne qui dirige le pays. Mounou moudjao Mali te problème te ibeka et système de do. Moro de système yelema. Paul Kagame n'a pas système yelema. Dougo dougo n'a été système drone yelema. Système le système n'est pas quelque chose de concret. C'est un concept. Moi hakillan de système créé. Et ni moi mi nana avion ça. Kaka sodla. Ka voyage bauke. Ka famille la gouvernement. On des systèmes. Système est décision drone yo. Or là nini. Le système peut changer quand la tête du gouvernement va changer avec une nouvelle vision, une manière de faire, une nouvelle manière de faire les choses. En bas demander ibeka fait. Aka pouvoir inde bla. Aka bla le plus tôt possible. Aka démission rendue, ambe concertation que après sa démission, ambe moro sigi même Mali dirigé après son départ avec la concertation de toutes les forces vives de la nation, syndicats wo, association wo, parti wo, bébé fraka kumanka fo ambe karsa de taka kanga nyemgoye, andalemba la anjigiba ka ambe saka barake. Ola Malien bébé fara nyogonka. Donc au nom de notre mouvement, un changement au Mali mouvement, angode ambe fenkle nenyini. Ibeka kata folo natara kumo kumabino ukofe obeke constatation beke do amba nyini malien befe mogo eko kiye faso de nyuma ika fara anka anga seka ke chogo ibeka kaka démission rendu anga mogo kurata mi seka jabana latanye anga keni hakili anga keni dusuye anga keni faso de nyuma. Franchement merci beaucoup. Merci à la jeunesse consciente malienne. On nous met boulboul la chouni clé. On nous met à trois de Funterina, abe soso ni dimbo chamanche la courantege ni ji au bo bela ma we kelela. On vous lève les chapeaux. La lutte continue jusqu'à ce que ibeka ka foka y démission de rendu, opposition ka son ka rendura, gouvernement ka son ka rendula, amanga constatation ka men nyemgo ta Mali, il y a 19 millions de Maliens. Anchama mi amsaka Mali diriger sans problème. Ante chouani kante galon kante ndagami kante chouani, ante binganike. Donc nous allons lutter, nous allons continuer à nous battre jusqu'à ce que ibeka ka démissionner, aka gouvernement kata, gouvernement na masigi folo ra tanta bulu, gouvernement mi masigi ugu bekata amanga constatation ambe beka ambe mo nyana malota no make ambe marché organisé amba imposer akata jagoya la de force de gré ou de force abeta wa Mali be jo jagoya la. Merci beaucoup ala kan to nyokoni.